Kɛlɛkɛ minan kofɔlen ninnu kan ka kɛ dɛmɛba ye Kiev bolo maramafɛn kisɛ magoba bɛ minnu la nin kɛlɛkɛ waati na u ni Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛla la. Nga a tɛ se ka Ukraine ka armée ka kɛlɛkɛ minan girinw mako jɔyɔrɔ fa. K'a sɔrɔ l'Amérique min jɔlen bɛ Ukraine jamana kɔkɔrɔ nin kɛlɛkɛ minan ko ninnu ta fanfɛla la. Kabini nin kɛlɛ in daminɛ na wasadenw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ kɔkɔrɔma dɛmɛ kura danatigɛliw kan. Avril kalo tile 4 dɛmɛ cilen ninnu na fusil d'assaut AK-47 5,000, mitraillette, fusil de précision, lance-grenade ani cartouche de fusil 500 ɲɔgɔnna jatew de bɛ a kɔnɔ. L'Amérique ka kɛlɛbolosoba arabulagun kan CENTCOM ka fɔla bɔlɔlɔ X kunnafoni siraw fɛ. CENTCOM ye a perepere k'a fɔ ko nin kɛlɛkɛminan kofɔlen ninnu minɛna Yemen Houthi Shia Révolution lakanakɛlaw kɛlɛkɛdenw de la. Ka da duniya keleya tɔnba ka lakanabolo fara Conseil de sécurité ka hakɛ sariya dɔw tigɛlen na ka kɛɲɛ ni lakanabolo lasaguluw ye duniya gun kan sɔsɔlu siraw ye kulu nin fɛ. O sira ninnu u y'a yira k'a fɔ ko de bɛ l'Amérique a n'a ka dɛmɛkɛlɛ jamanaw yamaruya u ka se ka nin kɛlɛkɛminan ninnu bɔsi Houthi kɛlɛkɛden ninnu na. A minɛli ninnu waleyara jikan sisikulun 4 ɲɔgɔnna de kan ka bɔ mai kalo san 2021 ka taa se février kalo ma san 2023 waati ma. L'Amérique sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ka fɔ la minnu kɛlen bɛ ka layidu di kɛ k'a fɔ k'u bɛna u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka dansigi kɛ Iran jamana ka dankarili waliyaw la ka kɛɲɛ ni lakanabolow ye. Octobre kalo tɛmɛnen ninnu na l'Amérique tun ye cartouche 1,000,000 ani dɔɔni ɲɔgɔnna minɛlenw Iran ani Houthi Shia ninnu la ci ka taa Ukraine jamana ma. Kabini salongo l'Amérique wasabulonw sen dalen bɛ l'Amérique ka sɔrɔdasiw ani sɔrɔ bolomadɛmɛ dolari miliyari 60 ɲɔgɔnna ŋaniya talenw kan ka lase Ukraine ma ka da républicain wasadenw ka ban ma. Jamanakuntigi ɲini kalata masurunya ninnu na minnu kan ka lawaleya novembre kalo nataw la.